ambe doke ala kana ange uma fisiri wali ambu fu wali nyumando ko yinyere minya awai kado gausu kalilu berti sanga ani wati kuram matige grupu ambe take negela hali sisa ni kuram go taw akana koroto de technicien bi wuli ka take negela ka grupu bla ala minya awai kado oyoko bani ndogo minya awai kado ni he yafiu ngoroke Youssouf Maïga assurance Sénar agence Medina andron ngoroke funyi kone ko ka Maïga wallahi mobili kalo woro assurance yo kerala asika tala de mo bana 6 mois assurance Sénar fu oui kutubu abarka Allah akma bana ala kanisa ka Maïga minera Sénar ajaranye ka Maïga ba ajarani ko sobe abana sikatala na afiyo ngo minye awai kado an ashimi to ko amana mi dabo obije ibe faga sirabla de sirabla Yasimiye Mamadou Sebalamini to chairman de bauna wallahi an to ka cha atuko de kaba atuko ka cha sikatala de wala Hashimidu Asimu awo namungele dro Hashimidu Asimi ndo neto namungele ko de aram to gele ko Musa bashi te kuma langa tada mita kuma lambe facilita minya awai kado assurance Sénar ambe korofuka wali mando ko ko awai kado Youssouf Maka Maïga taw ko mobilo assuré minya awai kado akakawye noyala assurance Sénar agence Medina société de bibulo daga bana mobili baw de bibulo yoro be ni be feka lafiya soro Sénar nyini agence Medina wallahi ngoro kefi ko sobe sukunu gura yere la minye pièce ferro ko sobe Sénar bi ndo ambita sasa kuna funi ambe aketo yinike limana ofede amvana duna kuna amadu ni bere ameseka awo l'indépendant ambitioni sikaka ninye shoni siki l'indépendant ka ndo minya awai kado some belebele no be some extraordinaire na ba kofo na be sedia wo some na bo kofo ka kunganga ke bidoina kibare obeka didi chuko mina ajirala ka foko abora amabo kado ango ni ka kuna fundi ba do ya jirana ka foko amabo usiratikela minye some extraordinaire mimbe na kunganga ke bi turu kuma na kan chuko mi amfana bi kuma kanti kumbike akara kerengere ni yala kuna funi mingumbe na bichari abitalike maliko dika o de sira tigela kungembe ka wele bla cheba mano be ashimi ko itakufo ashimi yafu ye kwa kanyiti aleka tali we kado no sede o ka ko glo nimbe odila ya amake folo wasirike bako akuni jetemine ke baye ka fo minyi we kado domi awelela odugusaje sede o mo yo welele da maminga obe ashimi go itakufo ashimi go ita ke kado ayajira ka fo ko alit nasika yekene ngonna ne ale ashimi no fe kodo bi we kado shuba e barake babu ye bara chamange no mbise ka to ale no bi nyoanye ale bi to aka palela visio conference wati minani maliku ngango kuma no nana ko bi fe ka ale nyiniga yelma na ale kanga fenfo ale no fo uye awekado par visio conference ako de strategela ningo min vle ne ni ya jetemine ale na kera kefenye akoni bi na keka soro awekado duguli ashimi minya awekado ale na yekene ko na Musa Sayon Gamara ajira ka fo ko ningo yi awekado lettre do lettre min bora ministre so minabe affaires étrangères et coopération internationale nabo ko fo ajira ka fo ko awekado ashimi koni nison gwele bajiru ka fo ko na seka yekene ngonnana ko kene mimbe no esome extraordinary na bitalike ulu yere ka chef du gouvernement ani awekado jamana nyemo no kanga ke bidoina do kolo kle muga ani duru na beke akara tradition nyama ba awekado aya sisina minga akwa ale koni buka blala sababu ale yere sedewo maye okumana ale buka blala hali no ya le gwen ka bo sedewo la ni ala sonama ni maliku ngango kumado no sera ma no bife ale ka fenvo ale be laben sabati min visio conference ye oko turu nywana ala ka je abito yam akanga minvu ya abofu ye ni ngali minbubulo abu jabi fasirika bako akuni jetemeneke min ye delegation la hautani dobe o de kunganga ta mali tokola ya ka sekata awekado kene ngonnana min bi sekato ashimi bi sekato robla cho ningo yimbela jele tibitaba abika ke do kungele do kungele min kofe minya awekado gudlok Jonathan kumbe aunga jamana ngonnana gudlok Jonathan nana awekado transition nofe aklina ni mirna min kumbala uti dore sedewo kala nyinu sedewo ya jira kafo kala taw ulubode nofe ka ketilela minya sharia sumba obiseka sizin chugumi bara obiseka damine chugumi ko sedewo ka olla nyini o min flene ni uyoke sedewo nana ni minya ode kafo ko kalo tanifla ubode di mali transition ma akaseka bara ke o sangele kana suro awekado mali transition angunye sanduru min fo
poursuivra k'an pousser k'an pousser k'an pousser k'an pousser k'an pousser fo kana se kalo muga ani naani fo kana se o ma n dɔgɔ de siratigɛ la min ye awɔ i ka dɔn ko in yɛrɛ kɔni maa b'i yɛrɛ ɲininka sa tradition o kuma CEDEAO bɛ fɛ ka Mali de dafiri wa u bɛ fɛ ka gɛlɛya de se Mali ma n'o tɛ min ye awɔ i ka dɔn ɲangini bere dalen bɛ anw kun san 5 fɔra a nana gosi san 2 la dɔw ye san 3 ɲini dɔw yɛrɛ bɛ yen olu ma kuma fiyewu a dɔw bɛ yen olu ye coup d'état kɛ aw bɛ k'olu bɛrɛbɛrɛ olu dɔw bɛ taama na ɲɔgɔn fɛ hali bi dɔw bɛ yen min ye mandat ye u y'a kɛ 3 ye ka kɛ jamana ɲɛmaaw ye aw ma diɲɛ wuli olu nɔfɛ aw bɛna diɲɛ wuli anw nɔfɛ mun na kuma in kɔni a ka ca kosɛbɛ nka fasirikɛba n'o ye awɔ i ka dɔn Musa Sayon Kamara ye a ko n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ nin ko in bɛɛ bɛ ka kɛ waati la waati min na awɔ i ka dɔn min ye awɔ jamana ɲɛmaaw n'o bɛ tradition maaw ko fɔ olu kɔni ka wuli ka jɔ awɔ i ka dɔn cadre dɔw bɛ yen n'o ye jɛkulu dɔ ye olu wulilen b'u nɔfɛ k'a fɔ k'u tɛna u la kodɔn ni waati laban ninnu n'olu tɛmɛna wa o cadrew yɛrɛ k'u bɛ kalo 9 k'u b'o de di walasa min ye baaraw bɛ se ka kɛ cogo min tradition kura o bɛ se ka sigi cogo min an bɛna an da don o fana na fasiri wɛrɛw la k'a walawala nka min kɔni ye ko in bɛɛ lajɛlen a n'a kuncɛ yɔrɔ ye o de ye k'a fɔ min ye Asimi ye u ye wele min bila ma a ko a tɛ taa bi a tɛ taa sini n'u b'a a fɛ u ka video conference a banna walima u yɛrɛ kana a banna kosɛbɛ Ciao u yɛrɛ kana e kaba ko yɛrɛ tɛ yan maa minnu b'a la ko Asimi siranna a y'a don ta a y'a bɔ ta ne yɛrɛ sanctionné don fɔlɔ bere bɛ n kun aw bɛna ne nɔfɛ de wa aw bɛ fɛ ne ka taa ni ne ko n ko n tɛ ka taa ni n ye n ka maa bila ka taa fana o fana a ma ban wa ko fɔ n yɛrɛ subaya kun ye mun ye fɔ n yɛrɛ jagoya ayiwa ala k'a ni sababa bɛɛ Musa Sayon Kamara n'i y'a ka fasiren dɔgɔ i bonya b'a la Marima ka ɲɛma bonya a diyara n ye a bɛna ta n k'i ma n ko min ye Kangoma ale tɛ nɔrɔ dɔnkili la ten gansan abada mun ye Fatiri ye Sɔde Bamako n bɛ bɔ ni a ye mun ye Umaru Angoyiba a kumara a ko mun ye sommet belebele minnu siraw maaw kun kɛlen bɛ ka a boloda Akarakaw fɛ yen i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye an ka président n'o bɛ Asimi Goyita ko fɔ a kun yirala k'a fɔ ko ale ka taa mun ye sommet in na nka i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye kibaruya laban minnu n'olu dira kunun mun ye délégation dɔ kɔni kun bɛna wuli ni k'i kunda mun ye Akara kan o délégation mun na a bɛna taa mun ye jamana faama ni ka taa ale nɔna bila nka mun ye o délégation ye ɲɛma a yira k'a fɔ tuguni ko fana ka taali ko a bɔra dɔgɔ kosɛbɛ a bɔra ma yɛrɛ sa kɛ a bɔra ban pewu kuma ka ɲi kosɛbɛ Fatirikɛ b'a ka fɔla mun ye Umaru Angoyiba a ko mun ye an ka jamana gouvernement u ye jaabili kɛ mun ye mars kalo tile 24 kunun ka ɲɛsin mun ye CEDEAO maaw ye invitation mun k'a bila ka na di Asimi ma mun ye u ye jaabili kɛ u y'a yira k'a fɔ ko mun ye invitation ye ko siga t'a la an ka jamana faama ko a tɛna ye a kɛnɛ kan dɛ nka Fatirikɛ b'a mun ye Umaru Angoyiba ye a ko kabini waati mun na invitation ye ko a ci sera Asimi ma maliden caman kɔni kun bɛ k'i sigi k'i ɲininka ɲininkali caman malidenw bɛ k'u yɛrɛ la Asimi bɛna taa wa Asimi ko a tɛna taa wa nka o siratigɛ la ko kunnafoni yira ko a nana bin tɛ cayi k'a yira k'a fɔ ko mun ye Asimi ɲɛma ko a tɛna taa taali na koyi nka maa mun n'o bɛna taa ka taa Mali jɔyɔrɔ fa taama in na o de ye mun ye Ablaye Diop ko ale ni délégation belebele o délégation na i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye gouvernement ka kumalasela n'ale yɛrɛ fana ye ministre ye n'o de ye Ablaye Mayiga ale fana kun bɛna ye taama in na fo ka taa fara mun ye monsieur Ibrahim Ikasa Mayiga n'ale ye refondation ministre ye ale fana kun bɛna ye taama in na fo ka taa fara mun ye madame Fatoumata Seku Digo ale ye ministre délégué mun ye premier ministre yɛrɛ kɛrɛfɛla la jamana kun bɛna ni maa 4 ne bila ka taa mun ye Asimi Goyita ka taa ale nɔna bila mun ye Akarakaw fɛ yen nka kibaruyaw fana sɔrɔla k'a fɔ ko mun ye o taali ko a bɔra a dɔgɔkɔrɔ dɛ mun ye Fatirikɛ ba Umaru Angoyiba a ko n'i ye ko in jateminɛ k'a lajɛ hali n'o y'a sɔrɔ an ka jamana gouvernement u kɔni ma danganiya di mun ye Asimi kɔni k'a bali ka taa taali na ko nka ko siga t'a la mun ye farati ko caman ko kun bɛ ko in kɔnɔna la o siratigɛ la ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ an ka jamana faama n'o bɛ Asimi Goyita ko fɔ a b'a dɔn k'a fɔ ko gɛlɛya ko o bɛ aw ni CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ wa mun ye gɛlɛya in yɛrɛ maa mun kɛlen bɛ ka a ko tɔ sinsin siga t'a la ko o ye Faransi ye ko o siratigɛ de la mun ye Asimi ka taali baliya mun ye Akarakaw fɛ yen a yɛrɛ ka lakana a yɛrɛ ni kisili ɲɛma k'an bɛ se k'a bila o minɛn kɔnɔ o siratigɛ de la mun ye Fatirikɛ ba a y'a yira k'a fɔ ko hali dɔgɔkun tɛmɛnen na i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye Faransɛw ka général dɔ bɛ yen n'o de Henri Pinard Legri ale ye Faransi général ba ye ale y'a yira k'a fɔ mun ye ko labɛn caman de bɛ sen na projet caman de bɛ sen na mun ye nanzara fɛ walasa mun ye ka Asimi Goyita ɲɛma ni ka a ninkɛnɛ ka a karaba Fatirikɛ ba ka fɔ la a ko mun ye o général ye n'a bɛ général français Henri Pinard Legri ko fɔ ale ni kunnafoni di ala tɛ tɛmɛ dɔgɔkun 2 o kan a y'a yira fɛnɛ ko maa de bɛ jamana in kɔnɔ Mali kɔnɔna la yan ko n'o bɛ hakilinata ta Mali dirigeant fɛn fɛn de bɛ yen ɲɛma ni général y'a yira k'a fɔ ko labɛnw bɛ sen na ka a bɛɛ lajɛlen ko o daji kunnafoni kɔni filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ Sɔde Bamako ale kɔnɔ Umaru Angoyiba
Angoiba ale sebani ngala madu mega nyama ibonya obala e ku be daji subhanallah aya fo général yani fama me est-ce que ko projet be senga awo Assimi Goïta membre de be jamana ngono ki afora de c'est vrai aya fo bon woni yanga position ire yankoyi abana Assimi ngana tadron abora anyena na mani nyogo aya amanga taw na mani yere mani nyoyi akana encourager akata parce que farafina fleni halibi ama jo quoi ama jora anganga jo chugo me ama jo nangu njura to abu yanga chefarun chama bone unina ka gelesi a chama ma nyanguma kumba soro an wulila mais uboke an bito sanwosa a saya sanduru niye a saya sanworo niye karsa sara ambe hakli jiginke ka nyeshama minun kaga ke ulutike ko martyr donc janto nyerela akoroto kai ndo korochugo kai o korochugo kai wallahi na ira ko kwatita nyema ko gakabe mabla kata anora bla abana no obega gelama video conference be ana be kuma sadiri nunu o bela ko abada sadiri fabe yini ka wulula de quoi wallahi de alay est ce que ba do ngana nyogo ndegele wallahi mali dronte fem benala ci farafin dugu ba dende be minu wulila kujo akira ka kuma fam befe ko ashimi kanata o sobe farafina dugu chaman ba de minu mo haklina ko ashimi kanata kanata be wa ashimi flebe abe chesiri minani ndo anya demewo amma demewo ashimi to do na tarukula akira aduna la de abeka keso we chefaru mbeka chade wallahi abeka keso we chama mbeka faria de chama ngumbugulo no bugu kumbo ndo misali mbo dima minya aweka do musa sayon kamara hali bi lende panda alekuma mbe akumana ayajira kafo minya aweka do lende panda ko no somaina ambargo mimbe no kembe ka jagu ya pempe aunga bamali baka ni mfinya bora mini duma ala bi ala be sekula ala kam masaya ayo do irani yesa dogo de siratika la minye kabri janvier kalo kle kono do temene en 2022 ndo minye ni pempe no be embargo ko fo be mali dala o de kama minye cour de justice mimbe na be UEMOA tokola kono CEDEAO ni UEMOA ulu de gelata kanyeshi awma UEMOA o yen nafolo ko sira yere o de siratika la ndo minye aweka do wulika jokera ko kiri blumba mimbe na be UEMOA tokola ya ko ayi ko nyangini min dambe malika ko ka nyangini boy jona tabarikala tare gerete min dalembe anka gerete min sirlembe kanyeshi awma janfa juguin UEMOA tola kwantanga wari usoro o ka boy de ko ka wuli ka boy awo ko ka boy abana ndo miya musa sayon kamara kumana akone jatemineke some belebele mimbe ni abesede o tola some ko fo ngunganga ke na kanga ke akara onye korola la minye kuru mimbe na be cour de justice de l'UEMOA na ba kufo ale wulika joke kunu awai kado kalo klimuga ani nani ka ya maria di maria mingono na nyangini mimbe no tambe kanyeshi mali magerente min dambe aunka wari ko resla fenni awai kado onye shinbe UEMOA ka wari ko sinama di auma ndo minya awai kado kwa abara bela jele akadabla pew minya awai kado anga wari ane minga ka di auma imbe nyebla ko de yelta mim se ka tog ay gela min si auma o kanga mim vara sara o kanyefo akoko de justice mimbe na be awai kado UEMOA kuna ale ko ni kunu ay jabi ayo boku bi sabu minyi aunga ba mali ba angu kritikila do franyanga ma minum be nu hakli juru chani nedu nu kala nedu ko wala hali nu tishura abcd bi bo awai kado nu fe do awai kado saria uyo do ko do nakari ni ula kunu ka boss no wala musinga fieto article 5 ni ado be nu taluna ubinto ubisinga foko vi la constitution do be ni ndo ni nu turo kumana ubisinga uwada fieti hali no ya sore nu be ko werela e kado o sereti la ma minum be ulu de farala nywanga kalo klita ani duru no e février kalo ndo ka minye mali akad dossier ko ta bala ka ta jira awai kado ula afu nyina aw ye minge ni ngoy nye minya awai kado akoni awta dusuve note aw yere ba do ye saria de saria ni bora kono akanga jirila ka foki bora kono o kuma na sa minye ni ngo bela jile minye CEDEAO ulude wulika joke sabu kalo tani shegi uyaye ka foko temera transition te ka seka awai kado kala taw organiser o fleka nyingini ta nyingini minta saria kono nye fanshife ta nyeshi aunga ba mali bama CEDEAO e frontiere datugo UEMOA yanga wari bundo mbe datugo hali wari mimbe na bidi auma anga seka anga jamana la bara nai UEMOA ya datugo ambi seka awai kado deme soro ka bo fanwera ofe awari be jigi kondo binu ngono UEMOA ya be datugo ndoko ko ingera gele awai kado ye gela kodai wode siratikala minya aunga ni ma hakli juru chani ne metri ye wuli metri u chama u farle nywanga ye wuli ka joke awai kado ka 7 day la do 7 day njabi abora kunu
nterke nin bɛ hakili jigin n ka maître dɔ la. est ce que maître Demba Traoré. maître Demba. IRD. kosɛbɛ. a belebele. a bɛ sariya dɔn. n'o ye fɛn b'a kama kɔrɔ dɛ. awɔ. a bɛ sariya dɔn dɛ. an ka avocat don maître an ka foli b'i ye. kosɛbɛ. maître ma ɲi dɛ. est ce que maître Demba. sariya ye sariya de. k'an ka foli b'i ye. walahi. n dɔgɔ o de siratigɛ la. a ko Mali état. jɔn ko ala min ye awɔ i ka dɔn maître awɔ i ka dɔn Badou Assey Touré. ale de tun bɛ yen. ani avocat 6 o de tɛntɛn bɛ ɲɔgɔn kan. olu ye wulikajɔ kɛ. min ye finifinmaw u y'a don. k'u jɔ UEMOA ɲɛkɔrɔ. n dɔgɔ min ye awɔ i ka dɔn sariya kan ka tɛntɛn cogo min. u ye walanda min ta. faso ye nafolo min don o la ka se ka walan kɛ. u y'o bɛɛ da kɛnɛ kan tan. k'a jira k'a fɔ jɔn ko ala. olu hakili juru cannen dɛ. ka taa la dɛ. ayi n ko ɲama. ala an ka cɛkɔrɔba in tɔgɔ filɛ ka bɔ n kɔnɔ. min kun bɛ n'i sigi Alpha Umaru ninnu ka waati de don a jumɛn de don. Considérant que les élections se sont déroulées à Mopti dans des conditions. ala cɛ cɛ jɔn hakili b'a la baba hakili b'a la wa. mun kɛra. walayi a tɔgɔ de bɔra n kɔnɔ. cɛkɔrɔba in tun tɛ wasabulon kɔnɔ kɔsadi na. wasabulon tɛ dɛ. a tun bɛ fɛn de don tɛ cour suprême de don jumɛn de don de ou bien tribunal administratif a jumɛn de don de. a tun bɛ ala. Mali ye kiri. ale de tun tɛ haute cour kunna. est ce que ale de don. ayiwa ale tɛ o tɛ o. o ɲa ɲɛ. awɔ nin fana ye cɛkɔrɔba wɛrɛ de ye o. considérant que des manifestations se sont déroulées dans la périphérie de... ala. a ye maa dɔ bɛ sɔrɔ min hakili lajigin a la sisan. kana siga. walahi. maa dɔ bɛ sɔrɔ sisan. ɲɛmaa mun hakili lajigin a la. walahi hakili jigin a la sa. ayi Demba Jalo tɛ sa. Demba fana tɛ o. ayi. cɛ tɔgɔ filɛ bɔ n kɔnɔ sa. ayiwa a y'a tɔgɔ ɲini ka di yan. n dɔgɔ a mana kɛ cogo cogo. anw ka kiiritigilamaw kɔni. an ye disibaw caman de sɔrɔ. o tuma cour min bɛ yen n'a bɛ cour de justice ko fɔ. n'o bɛ UEMOA kunna. olu ye wulikajɔ kɛ. wulikajɔ min kɔnɔna na u y'a jira k'a fɔ jɔn ko ala. Mali kiiritigilamaw aw ye maa minnu ta k'u bila nin baara in na. u b'a dɔn k'a dɔn nakari. u ye min fɔ. u y'u sinsin awɔ i ka dɔn fɛn min kan. sariya min kan. wulibali don a t'u. Ali Nuhu Jalo tɛ sa. Ali Nuhu Jalo tun bɛ assemblée de kunna. o ye assemblée fɛn ye. ayi ali tɛ o. ale tɛ. Ali Nuhu Jalo tɛ. voilà. a ko aw ye min fɔ. aw ka mɛtiriw Mali ye minnu sugandi ka na. siga t'a la dɛ. aw y'u kɔsɛmɛ sariyasu minnu na. a n'u ye hakilina minnu ta ka bɔ ka bin. siga yɛrɛ t'a la. wulibali don. wulibali don dɛ. a tɛ wuli. o tuma anw fana bɛ min fɔ kiiri de don. anw bɛ sariya de fɔ. sariya y'a jira k'a fɔ. min ye awɔ i ka dɔn nin baara in kɛra cogo min. ani sababa bɛnnen tɛ. o tuma min ye awɔ i ka dɔn ka tɛgɛ da kɛ Mali ka nafolo kan. k'o tɛ bɔ bilen. ala kana'aw ci. a y'a tɛgɛ bɔ a kan. k'u kana kɛ dɛ. a y'a wuli ka bɔ yen. voilà. k'u ka wuli ka bɔ yen pewu. a y'a wuli ka bɔ yen. a banna. siga t'a la k'a wuli. o tuma an bɛ dugawu kɛ. min ye awɔ i ka dɔn hali bi. ala ka dɛmɛ kɛ. min ye Mali ye awɔ i ka dɔn n'i ye jateminɛ kɛ. an bɛ se k'a fɔ sa CEDEAO. UEMOA. min ye awɔ i ka dɔn ka ko ninnu. a ko nɔgɔyara. a bɛ wuli. awɔ i ka dɔn a bɛna wuli. a ti mɛn maa minnu bɛ yen minnu b'a fɔ ko a ti mɛn. ko a ti wuli a don ta bɔ ta. a bɛ wuli. sariya su n dɔgɔ. sariya ta kun de y'a ka appliquer. a ka appliquer. hali n'a ye sariya ye san 20 de kɛ. a bɛ appliquer wa n'a kɔlɔlɔw bɛ da o kan. kosɛbɛ. wa nafa ye min ye o k'u teliya k'a baara kɛ. k'u teliya joona. da ka d'u la. kosɛbɛ. ala ka ni sababa ye. ami Fasiri filɛ. MSC l'indépendant u ka bidon bɔli. i bonya b'a la. ɲɛma bonya a diyara n ye. mun ye Sɔde Bamako ne b'a ale sama kura ye ka gɛrɛ n na. kosɛbɛ. Sɔde Bamako n'i ye ale sama. mun ye El Hadji Mahamadu Gaba. kosɛbɛ. Gaba a kumara. a ko ka ɲɛsin mun ye Sumaworo Bubule Mayiga. ɲɛma ale ka fatulu taabolo la. a ka parti min bɛ yen n'o de ye ASMA CFP. k'o kuma na mun ye IRD. fo ka taa fara mun ye RPM kan. kɔlɔlɔ mun n'o jiginna ni parti fila kan. kosɛbɛ. ko mun ye ASMA ko kɔlɔlɔ in ko a bɛna se a fana ma tuguni wa. Fatigiba ka fɔ la. mun ye El Hadji Mahamadu Gaba. a ko a dogolen tɛ maa si la ko a bɛ nin kana san 30 o bɔ. mun ye an ka jamana politiki. a ye ɲɛmaa i bɛna ye k'a fɔ ko a ɲaaminen don fo k'a fɔ ko a ɲaaminen don. mun ye a ko dugubidibi ka ca kosɛbɛ. wa mun ye fɛn caman ba a kɔnɔna la ɲɛma olu faamuyali ko o ka gɛlɛn. k'i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye an ka parti politikiw. maa mun de mana kɛ père fondateur ye. maa mun de mana parti ni ka a sigi sen kan. ɲɛmaa i bɛna ye k'a fɔ ko o de bɛ parti musaka ko bɛɛ lajɛlen ko o bɔ. n'o ko ku parti kɔnɔna la. ni maa mun ko bananku ɲɛmaa i bɛ t'i ta ɲɛfɔ kɛnɛ ma. o sabu kɛ mun ye parti ko a sɛbɛnnen b'o de la.
la wa parti ko o de a nafolo bɛɛ lajɛlen bɔba ye o siratigɛ de la k'i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye an ka parti caman ɲɛma mun ye na a ɲɛmaw kɔni sara ka ban ɛsiga t'a la mun ye parti ninnu gɛlɛya bɛ don a kɔnɔna la koyi Fatigiba ka fɔ la a ko n'i ye ko ninnu jateminɛ k'a lajɛ an ka segin kɔ dɔɔni a ko mun ye juillet kalo tile 21 san 2000 ani san 7 n'o bɛ 2007 kofɔ Bamako kɔnɔna la mun ye Mamadu Lamini Traoré ɲɛma ale tɛ maa dogolen malidenw na a ka parti mun kun bɛ an ko mun ma ko Miriya k'a bɛ Mohamed Lamini na ale sara ɲɛma Miriya ko yɛrɛ a bɛ yɔrɔ jumɛn Miriya bɛ sanfɛ wa Miriya bɛ duguma wa ɲɛma i bɛ na ye k'a fɔ ko maa ci tɛ Ala ye ka a dɔn o bɔlen kɔfɛ k'i bɛ na ye k'a fɔ ko hali décembre kalo tile 25 tɛmɛnen san 2000 ani san 20 i bɛ na ye k'a fɔ mun ye Soumaïla Cissé ale ye IRD ale ye o père fondateur ye IRD nafolo kun bɛ don a da fɛ ɲɛma a bɛɛ lajɛlen de kun bɛ bɔ Soumaïla Cissé kɔnɔ siratigɛ la n'a ma ye k'a fɔ ko mun ye masa ka wele sera o ma ɲɛma o ta tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen mun ye janvier kalo tile 16 san 2000 ani san 22 Laji Burama i bɛ k'a ko masa fana ka wele ko o sera ale ma a ko mun ye Soumaïla Bouye Maïga ye o fana welelen filɛ masa Alahu Taala fɛ nin ye masi kalo tile 22 tɛmɛnen nka ko ɲininkali de bɛ kɛ n'a ma ye k'a fɔ ko mun ye Mamadu Lamini Traoré ale ka miiriya o kɛra c'est tout c'est fini a ko mun ye Soumaïla Cissé o ka parti mun bɛ yen n'o de IRD ɲɛma o taabolo bɛ cogo min na bi o dogolen tɛ maliden si la a ko n'o bɔra yen mun ye RPM ɲɛma olu yɛrɛ fana bɛ ka ɲɔgɔn wele kiri bunakun kɛnɛ kan an bɛ don min na i n'a fɔ ko bi o sabu kɛ mun ye Laji Burama ale fana fatura Fatigiba ka fɔ la a ko nin ko in kɔni ɲɛma k'a bɛ gɛlɛya fo k'a fɔ ko a bɛ gɛlɛya parti politique yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛla la ɲɛma ko a ko dibi ka ca kosɛbɛ parti politique ni ɲɔgɔn cɛla la ɲɛma ko caman de ba a kɔnɔna la malidenw to o si faamu nka mun ye Soumaïla mun n'ale talen filɛ nin Soumaïla Bouye Maïga ale mun fatulen filɛ nin a ka parti n'o bɛ ASMA CFP ko fɔ kɔlɔlɔ min ye IRD sɔrɔ kɔlɔlɔ min ye RPM sɔrɔ k'a bɔgɔkolonci ni k'a filekolonci o kɔlɔlɔ kelen ko a bɛna jigin ASMA CFP kan wa nafolo filɛ nin an y'a sama ka bɔ mun ye soit de Bamako kɔnɔ El Hadji Mamadou Gaba ale sɛbɛnnikɛla ye i bonya o b'a la kuma ɲɛna n dɔgɔ min ye awa i k'a dɔn kana jiginna koyi n bɛ k'a ɲɛɲini de o mun ɲɛni a ka cɛkɔrɔba ye n ka cɛkɔrɔba in de tɔgɔ bɔra n kɔnɔ nka a bɛ ɲɛ a tɔgɔ bɛ sɔrɔ hali bi an bɛ taa an bɛ se awa i k'a dɔn fasiri Y Dunbiya Y Dunbiya n b'ale ka fasiri n b'o ta Y Dunbiya a kuma bɛɛ nɔgɔ arajo ye Nura FM ye 94.4 tomi murumuru 5 a ko awa i k'a dɔn transition kura e ko an sigilen tɛ k'o kɔnɔ sa wa transition kura in kɔnɔli min ye awa i k'a dɔn maa minnu b'a kuma na sugukan don wa tiɲɛ don wa a m'a kɛ fɛn o fɛn min ye dɔn b'a awa i k'a dɔn o ye masa Alahu ye sabu n'i ye jateminɛ kɛ don min bɛ yen n'o fɔra awa i k'a dɔn a sera min ye bi don juma bi juma doya ba in de awa i k'a dɔn u ka don laban in n'a fɔ maa minnu bɛ yen n'olu bɛ wele ko kadiri u ka don laban awa i k'a dɔn k'o ye bi ye a ko n'i ye jateminɛ kɛ bila min bɛ yen ni awa i k'a dɔn autorité min bɛ yen n'a bɛ transition ko fɔ olu ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri o bila awa i k'a dɔn n'a ma ɲɛ k'a fɔ o t'u ni dugana fɛn ye a ma tɛmɛ o ji min sira fɛ kadiri min bɛ yen n'a bɛ cadre d'échange des partis et regroupements politiques du Mali n'a b'o pour une transition réussie n'a b'o ko fɔ awa i k'a dɔn olu kɔni aw bilala sen kan o de siratigɛ la u ko bido juma kalo tile 25 san 2022 transition kura hakilina kura mirina kura Mali kura sabu min ye nin ko bɛɛ ye n dɔgɔ min ye awa i k'a dɔn a kuma kɔni a cayalen don kosɛbɛ o y'a jira o de la k'a fɔ ko min ye baara ninnu ye n'i ye jateminɛ kɛ a bɛ ka kɛ cogo min ko kɔni ye fɛn ye fɛn min ni a mɛ o nisɔndiya cogo si la o kumana u ka hakilina ti dɔwɛrɛ ye conseil national de la transition n'o bɛ CNT ko fɔ i ka dɔn k'a fɔ kadiri maaw ko ko o kura o de bɛna sigi gouvernement kura i ka dɔn o de bɛna sigi a gouvernement kura in sigili min ye premier ministre min bɛ anw kunna o tɛ koyi premier ministre min kunkelenna dɔnnen tɛ min tɛ foyi den kelen na o de bɛ ɲini i ka dɔn kana sigi wa n'a dun ma kɛ ten n'a ma kɛ olu sagona ko ye sariya ye fɛn o fɛn min fɔ min bɛ Mali sariya sunba kɔnɔ u y'u sinsin a kan dɛ constitution ye min laɲini n ka cɛ o bɛ boli cogo min olu bɛ tɛmɛ n'o sira ye o kana kɛ dɛ o ka sabali ayiwa ɲɛma o ka sabali kadiri ko yɛrɛ bɛ senna bilen nin ya a bɛ senna kɛ maa caman bɔra a kɔnɔ n dɔgɔ a bɛ senna sa a bɛ senna kadiri ko bɛ senna a bɛ senna kama disiba caman y'i sɛla ka bɔ a kɔnɔ a bɛ senna dɛ a bɛ senna
ndogo disiba chama ishele ka bwa kono ako min communiqué min be ni abora cadre d'échange des partis et regroupements politiques pour une transition réussie na bora oyoro fen jama be u sinsim bereke min kasika abaykado nin communiqué nda sabu lo hakilla min ako malikura abaykado o tike propagandie atike yere jira baye ako malikura ako uluko ni bulo kalo shegi min abaykado aunga jamana usere ka minge armée min make sambisa bakono koko nyefo o temenengo ka boy malikura yalma logement sociaux o ka di yere sago kela ake abaykado chuko min gadui o de dowa ako malikura min ye recrutement ko ke kanam na abaykado sirajugu fe ako de malikura wa ako malikura min ya aunga jamana ka dal le fe kono nyangini bere ka da kun fambe fe ko de malikura wa ako ka seka nimbe kundi dore ka seka fanga tonomi ka bla u kelen gamakoro ka ke u yere tai kadiri ko ako malikura abaykado ka am sobo jamana werula ka nge kerefe de ako malikura o de wa kadiri mo kembe ka nunu dama de fara nyuanga ndo ka ke u ka keleke beri ya jira ka fo min ya abaykado kadiri de charge min flene ni amba kumana ako abaykado luko ni kembe ka wulika joke sabu min ya abaykado jamana nyama a desembe ka wati jonjondi wati min abaykado kalata min kanga ke anibaro kanga ke chukumi ko teme usirafe ya jira ka fo CNT means giledo o ko ni o teka jamana nyama wele o teka gouvernement ma wele sabu jamana be tabulo minga ani gela mimbe aundala CNT means giledo ateka foi dengelenke ka be usirafe gouvernement adu ya nyefa befe ka fo ko ale desera atise kola min jamana yi marali o te ukungulena koyi kele min ya abaykado politiko sirafe utese mana la dongo nyuma o sirafe utese min soro sira utese adama dia yere tabulo nyuma ikado ka fo ko min ya aunga jamana marabaw yebi ku utese ma kadri ko ni ko do wala te koyi kalo klem wa ani duru no be marché kalo ko fo en 2022 ikado ka fo duguma je ka ba ikado transition kura e o de ba anguna de sabu ye transition o yo bane ako conseil national de transition o kura bisigi mali gouvernement o kura bisigi premier ministre kura o de be nyini abaykado nika sigi min te parti shila min te kanshila min te mashika chidi e bula jom na ga president sao ashimit na toyi ashimi ko rimbe toyo marfatigi sebe doni do ko ni bo biede la kibaru o ma sigiwa bo ko ni be sao ntirge fatirga bako aku yeni la nyini unini hakli naw yolu de dikoy wa kadri mo kemba ka jira ka fo faute de satisfaction lu la nyini minge no ma nyesro minye kadri awe kado ku na wuli ka joke ukanga bara min buluda sariya sira fe yalse ko hake mi o ka se ko soro ku no buluda minye awe kado ku lu be doni mene ko bi kadri awe kado no kadri ay wele bla jamana ma minum be no force vivu no jamana de do minum be jamana ngono force vivu no jamana abe fo chukudi afenge yere atermu yere borangono yolu wele bimse ka to abaykado bebe wuli ka joke kalo klem go ani duru no yebiye ka se ka laje minya abaykado transition mimbe anguna abe jenga mina ulu ka se ka faranyuanga ka se ka sira ka se ka lakli markalo klem go ani duru ko ni situation na ma nyenabo ay kadri abaykado ko wuli todo de fasir fle igere ki dumbia indicateur de renouveau o ka bido boli bunya bala nyabo akono aywa bashite ndego aywa ndeko ni abo akono ka dimo dega sisi bebo karato dakono siga tala de dega sisi ayo bo karato dakono aywa jimende itai ni mamu mini yira ka fu ya premier ministre antaski ko lache aywa akoni mbinelu be senao doka bo doka bo ala wallahi jamana kadi akadi ko jugu akadi ko mali kadi de osobe Nyama albi amayira kanumbala kusogole menura FM na bikononto anani tomi murmuru duru amela seleke ni wati na kabo jela koroji kunyumani uradala nega durusila 76 33 43 03 indicateur du renouveau neba ale samaka gerana munye DT akumara albi munye sumelu bwe maiga nyama ale ka fatulu okumala munye DT ayayira kafoko munye anga marabaw no be autorité de la transition ko fo nyama sigata la ko munye sangabon keneka ku umaye de wallahi osmelu bube maiga nyama ko astroli keneka ibena ka foko mu transition maraba ko mashima yula fatriba ka fola akomu bube fatura tenendo ibena ka foko kunu no bena alamsado ma marsikalo kile muga anani bube smelu bube maiga nyama akastroli baro bela jele okera abalemo asinju ateru fe ko baro bela jele kera ngajete mina ya ira ka foko mu anga autorité nyama ku konin ku umaye mu sigin ko nala mu sangabo ngonin ku umaye ala fatriba ka
fola ako munye ku alamsado muno bena marsikalo klemuga ani nani ma munye sumelu bube maiga ateru abalimo asignon afurnyon anaka parti do no be asma CP ku fo ne masigata la munye bube utara adda ro laba ula nga fatri ba fola ako ni ko ndete mina kalaje mumbe no mateme mani fu ko ni akli fe tugoshila o de munya anwa autorité de la transition nyama ko amaraba mashi ko o maye kenen ko ni o konala fatri ba fola ako munye jamana premier ministre no be Dr Sugel ko kala maiga ko fo sigata la ame domina kompi nyama ale rate jamana ko koy we ale be tamana munye jamana o koka ako no ya soro ibeka no be laji burama ko fo ale ka fatulu ko ni ko o kuma fena ko o chara ko sobe ga imina ga fo ko munye buwe maiga ko munye amaraba ko no ku maya akene kane sigata la ko o maya akene ka ga fatri ba ka fola ako fe mun fana be ne ma be segi jigida o ko sobe ne fe mun be no be sega manifin ko ni ka akli juru chari ko sobe o de munye buwe ayre fatura do muna ibe na ka fo ko ministre mbe no de ministre ikasa maigai na de fondation ministre nyama ko ale tera ka beta tashi blake kanyechi buwe sobo ma ko munye uya ale se bakoro gen ka bo orola patriba ka fola akoko o de daluye ka ira ka fo ko munye gouvernement ma ko ma so ngata munye buwe afatu ka orola wa ko ni ngali to mi ko abesigie patriba ko nga fola ako ngunu kuma mun ko nimbe sena sikata la ka bina fo ko munye fure munye buwe fure ade la jibure ma fure nyama ko adonto ko umaka kelene na fonu ngoni flani anya samaka bo munye indicateur du renouveau ale kono dete ale sebaningala ibunya obala aywa ndogo bara nyana ali bi ambido ke minya awaikado alaka ni sababe arajo inura fm bi kono do ani nani mi murumuru duru ulika joni chesiru ndogo ikado lube ke fambefe elsa mi misika to mo be kuna fundi soro ma ke nya fo mi fe fundi nyuma ambisika du ma chugumi odi kama amba nyinu fe halibi oku bambale tuka arajo mandila minya awaikado filiti bankula nam filila kambla sira ndogo ikado ka fo otike bashi sabu anyere siku kunyoyi nam blasirali nam me iba surati joni kunandi o mambi do ke ala ka ni sababe kabali ngoro mabo idisi be kushu wati be ne ndogo alaka farika wallahi alaka farika ane atui niwa che eski ndo sori brama kulubali sori alekumana minya abaykado ndo ko babe dugula bele minya kubdi mondo ambina do farigulo nyeneje o sirafe 26 mars fuka farga shiche eske wanje ala kele abike bi Mali ani Tunisie ndo minya abaykado abike yoromi o ye stade du 26 mars flana kalo klemwa ani konondo 29 mars avec Tunisie la haula ayama sababu la Mali ni Tunisie ni minye seba ya soro ni minga wuli ka job barka buana obita ko budi mon kene ayama ni ko bayan pew Qatar ame sabaka ya ayama ko bayan pew ame sabade ke esgei ame sabaka ya ne ko sonte dia ndo minya awaykado fasiri keba ako match ale mimbe na be baraji ko fo baraji qualificatif mondial 2022 ni ala sonama bi juma doina abike aigle du Mali minya awaykado na wulika joni chesuru beke aigle de Carthage aflabe aigle kele Mali kele Carthage ulu de bekari nywa nabi awaykado kila fanato ma dunga ba aunga teremba mimbe na be wule ko stade du 28 mars abikado kafo Mohamed Magasuba anaka chedon una wulika joke sanfe kele mimvle sabu afla bela jelle segay sanfe kele minya awaykado sebaya am bise ko soro awaykado chugo mina akode kama ne jatemine ke machi ale baraji mimbe ni awaykado Qatar 2022 nabo ko fo samata segaw 17h pile 26 mars la ndo bara ubina dabo akola nyini ti dowre koy aigle du Mali kadda shilike mim bise ka to am bise ka sanayela soro chugo mina nanye sanayela soro Mali kona minye Tunisie obike kalo klemgo ani konondo ambasiki ko fana awaykado ulaje Mohamed Magasuba anaka chedo Malien de ben nyomine ne do bi ka nyeshi ulude ma akoni alaje andi mine do de andi mukunti dore minyi awaykado Cameroon o kan dusukashi minyi an soro ni ambora krekate fu falaki ikado dusukashi obe faso deuna nga ango ni hakila ka foni wati mina samata sika nuka digi karamo ukanga se ku chesiri yalsa an bise ka sebaya an bise ko soro fasiri ke ba ko akoni jetemine ke aigle du Mali ngo ala minyi ko nya abitabulo minga
Amari Traoré min ye capitaine ana janyogon ku ba don kosobe ako awayka do ulu ko ni kuma kan kelen dron de buda o ka qualifier kata coupe d'Afrique la mimbe awayka e coupe du monde na mimbe Qatar 2022 mimbo ko fo akulu bu seconde dongo beke mimbe se ka to ulu bi gagner yalsa min awayka do here mimbe ni soja mimbe muguri ani nyagari mimbe so ko di faso deuma nu gagner ya kwa to obita négocier min ye Tunisie jamana abita négocier ako Tunisie e ko belebele adugulente machila akonga ulu yere fana matika u yere la walu yere fana ba do ko bi se ka ke koyi ndo Ablaye Jabi min away kado ale sabata se ka capitaine koroy ale fana nana koyi akolu ko ni be motiver ledu ni ala sonama atina ke bashe ko na bi dese min ye kamale dobe no be Nene Dorgales Nene Dorgales to abuya ayi chinois de do abaso ka ke Marocain Marocain ambe maliko kuma de be yire ko to abudu to amu foni to ko de balawa mo bi to la cheni ndo mi yengu kante ngolo ma clé fly be ama beke malla foka na ka karante national ta France ngolo kante okera ataka jo France ki national ulu yen ngali ken to budwa to ne balla o be balla ya mali laji nena to be fambe fa musola ma de ka chaya yawo oche Dorgales ne do reflanga rolo o dro kasi jamu sugu bebi angoyi ngache jamu yemmi ye kada nyanyini yoro wele de anya famu maliendu abana maldendo bura kana chugodi atigara Maldendo abana awa Maldendo toto abu awa o chinois di ngatasa ndo nene away kado Dorgales ale yere kumana ajira ka foko ningo ni sonja bade ale kana akoroka usoro ale nu ka je ka barake nywanve ko ale yere nana away kado ale nu duni nywana ka magela hali doni o kumana miye ningo bey amari away kad almami touré ale yere fana away kado ale de kumbeka kono ale yere nana chede umbe dafali obe away kado magasuba naka mobulu o kumana anzigele mbe ku kono Mali ni Tunisie ni akriba la janvier kalo kleta ani France en 2022 angu yenyu akere kan Cameroun o keneka anya Tunisie nyeji bo kele ani kanangulu kado adon albitri ifena albitri nyagamina do modi do fa match blash ya chien sabadi albitri tambira adungo ni chiere la anya karamgo sira albitri la oku jija fana o ka shala de albitri match black 85 aya black o flake bana ka tambira tri yela la kojugu ayela la bi fana oku jija anga shala ni ala sonama minya away kado anye Tunisie ci ula o kuma bi do mene ko bi be ko ni ni son jale do be sigi be ka away kado nde kono supporteru ni away kado maminu balontan kanu minu ma balontan kanu malien debe nyi yororo be nyebe ni ntulan chila nde labbi mi se ka to o be seba ya soro ndo tike ko ni asana iba ko marbatiga asana dese away kado federation ni u de ba jekulu u obligé de ka fara nyanga ko ka tike wera u glan tuguni mi se ka to faso do mbe tike o soro nga ku jija ko na ta fengla mimbi terrain de matematika teme terrain nombru kande akana ta ke kasara sabu awunga bi ka foko warbe surala ni soja ko dandu o kuma ala kandi sabo be bisa Aigle du Mali ambita kata 28 marsi ndo amba fatew kanga sabata siko ko lusi Aigle du Mali abekati kosobe ala ya ala ka sebaya dama bi ami ala ka sebaya dama ami ala ka sebaya dama sebaya be soro bi goyi sigatala da samata sege Salifou Keita Domingo Bakoroba Touré Eskei Sajasi Sedrissa Poker Mamadou Keita Kapi Olu Yedane Dauka Ayewili Jamana de Nubako ambu sigatala de osobe parce que maya inte away kado bolonta yer ma guerrier aw dron tede ni Mali be bo nya fon famina chebo ambe kikta ko hal ni Mali to ni Niger to de bina bo ambe bo kata furo manger ambe bo Mali to fe o sigatala da siga kanimine jango de sabata sigo cho ambe bo de kasobe hal na faro ko Mali tungarangew obligé contre France tungarangew ambe Mali de ko awo yame odoke voilà abana kasobe ro rambi bismillah ngata sigatala
nyama le Sphinx ne ba ale sama ka gerena Sphinx ko di ni ya boko kemeshegi ani bioro ye mamu kumalen no akono o de munye fasilikala jegulu nyama uyayira ka foko munye 17e arrondissement 17e arrondissement anga taye nantra ye obe hippodrome de Kofo commissaire mumbe ni watina nyama aye tega takada maka mamu na kume manifun goshi orange mona la kojugu aye mamu da ko goshi nyama adagoshi ka bon kosobe fatrika ba fola akoni ma ko fole atoko de ko alas ye maye ay nyama ebe na ka foko munya aye opérateur orange mona mu goshi bamako akaja commune ere no commune de konala nyama ko adagoshi ko aka bon kosobe munya alas ni yaye ka ni ye alas ira jole nyama itse ka dala to shila ka foko ni chei nyama ko abese ka goshilike ni alas jole nyama nala ma farati bi ka misli cleaning ataka kalfa ama mamundo ala kadiji mamundo alas ye maye mamu ira be ka foko munye finya ira ba ala koy o sabga munye senkelen ko o mai ga onata be ni ye chenyrai nyama nala sunama bi ka dugo jabi saraga ba ataka kalfa ama ga mamundo nyama alas mai fatrika ba fola akomunya alasie ibe na ka foko munye orange mona barakelaw nyama ayo do goshi wa binani ayo do goshi wa keme ani wa muga ba beni ngana wa tinimbo munye zole dalen do bamako police sola zole dalen no gendarmerie bala jelena en ko ni ko abiga nyini 36000 ko ofla ama ibe na ka foko ma chama fana tari tada munye sadia buna kun kenega o sabuga nin chanya aye madaba goshi ko akacha o siratikella ibe na fa ye ka foko munye commissaire mun baby le be 17 mois en semana no de gafure awa sineta anaka chedon u klodo kibawda ina nyama yo wulika jo nko bla senga wulika jo ya bla senga ko munya alasi ye bolo akata kada aka una na fera du manetike munya commissaire awa sineta anaka chedon na fera du manetike una na chenye rebe to ka wulelike nika jurusira muna abe to ka ma goshi munya nimero muna nyama yo nimero chama taninga baraka obuluda munya commissaire principal awa sineta nyama anaka chedo ni chen dobu daba a jete mine ka laje amanya mungo mi masikolo kleta anu wolon vla samba fla ni samuga ane fla utra tega dag bilebele na te chaw ise filda bo sisoko ira kere fla la wati muna uye alasi ka amina kana nai nyama alasi adiglo no ka kalabanche la ko wati muna aduna munye 17 ma onsema konala nyama aisha la ki daduma ana kule to muna abi yere te o te magugla kosobe o kale munye commissaire principal no ba awas nanta kofo ana aklu juru challe no ko wana aklu be nyafe ako nim time to muna ay fare ka katana docteur sula utrana docteur sula nyama nga kolo shilu baka utrana docteur sula ka saka saka beke anana ka foko munye alas nyama ko foitala ko putere abana fatrika baka fola munye commune 1 commune 2 orange mona barakelaw enyama sikatala ube alashi dongwe madama mu goshi atrana madama mu wa binani atrana madama mu wa kemeni wa mugay nyama ko adagoshi gabo na ko ngoni flani anya sama ka bol 5 konala nyama ibunya obala ndo bunya barika hali bi fasiru be ambulo koro o kasimu tira ni yaka fasiri tebende mimbe nangwa mako aujourd'hui ndo minya awaykado wulika joni chesiru be kake jamana ngono balugu be bara la chukumi minya awaykado ambala kawu awaykado ulufana chesiri ledu uchuko kele nga do be minya ambala kawi ukallafia awaykado anake otu fela kuyi ningo imbe joni che madame Sembara Sarantrori aleni sanzuka ni aferi ambigida seneka watibe boko seka family ala sabu ma chaman ba ko nyenyini ni ka ko nyedo o de stratégie la minye commune gele imbele jele bi yindi tribunal administratif minye away kado sanzuka avocat ulu ya nyini dossier ko ka a aramvoyer min bi se ka to wati na to ko nana se ka fere chuko mi away kado kuma bi se ka nye soro chuko ko ni ajete mene avocat minumbe no lube madame Sembara Sarantrore ni be ko amako sarango sara aleka avocat aleni opérateur économique min be no be zumana trore no ko amako sanzu kunu away kado mercredi do o kumbe la yoro mimbe na be tribunal administratif de Bamako na bo ko fa ka joen gundi dowre minye dugukulu ko mimbe ni hakli bala na be jelbula endi district de Bamako ko yimbe be away kado dugukulu ndofe akoni alaje ni ngoyi nyingal dibike kiri bunaguka sanzu aleni sarangu ci sara o kani la haliya no be talike tribunal administratif na bo mdaguka so be na bon wati jme nyingal to mi abisigi bebe ki yere nyinga ula
ɲininkali in dun kunbɛ sabu n'i ye jateminɛ kɛ min ye away ka dɔ ko in ye a taara kiiritigilamaw ka bolo kan n'o bɛ tribunal administratif ko fɔ ka sabu kɛ min ye géométrie dɔw bɛ yen olu kɔni kun ye wulikajɔ ani cɛsiri dɔw kɛ ka jaabi dɔw bɔ o de kama min ye away ka dɔ nin maa fila minnu filɛ nin hali n'o y'a sɔrɔ Sanzu ale ma ye kɛnɛ kan a ka avocat kɔni away ka dɔ o kun bɛ yen nka min ye Saran Traoré n'o ye madame Sembara ye ale yɛrɛ kɔni kun jɔlen don ale ko avocat ka na o ye tiɲɛ ye nka ale Saran yɛrɛ bɛ se k'i jɔ min ye away ka dɔ maître ɲɛma n'o bɛ tribunal maaw ko fɔ min ye away ka dɔ tiɲɛ ye min ye ale ka dɔnta ye min ye n'u bɛ fɛ k'ale ka tiɲɛ k'o kɛ ale bolo nkalon ye n'u bɛ fɛ ka bingani ta ka ɲɛsin ale ma sabu ale ye muso taafetigi ye n'u bɛ fɛ ka gɛlɛya ta ka ɲɛsin ale ma a ko ale Saran ale yɛrɛ bɛ se ka i yɛrɛ defa nin ko in na o siratigɛ la min ye away ka dɔ Sanzu a ka avocat kɔni ye wulikajɔ kɛ ka sɛbɛn bila ka taa sɛbɛn min bɛ se k'a to ko in yɛrɛ away ka dɔ a bɛ se ka bɔ a dɔgɔkɔrɔ cogo min ka bila waati wɛrɛw la a ma taa da o da fɛ a mana ci cogo o cogo Saran Sembara Saran Traoré min ye madame Sembara away ka dɔ ale kɔni bɛ dabolo min kan ale n'a ka avocat o kɔni pɛrɛlen don wa u cɛsirilen don ka away ka dɔ waatiw kɔnɔ fasirikɛba ko a ko nin ko in bɛɛ lajɛlen ye min ye juge kun wulila waati tɛmɛnenw na ni hakili b'a la ka taa kɛnɛ kan kɛnɛ in kan ka taa lajɛ ko ninnu away ka dɔ a bɛ cogo min yalisa u yɛrɛ ka se ka tɛgɛ da ko in kan taalen jaabi dɔw bɔra min ye away ka dɔ a jaabi koloma yɔrɔ yɛrɛ ye minnu ye dɔw y'a jira k'a fɔ jaabi ninnu kɔnɔna na Saran ka away ka dɔ yɔrɔ min bɛ yen n'a bɛ ka fɔ nin ye titiri min bɛ yen ni a bɛ Sanzu bolo n'o ye 12640 ye n dɔgɔ a titiri a tamasiyɛn kelen a tɛ yɔrɔ in na nka min ye away ka dɔ yɔrɔ min bɛ yen n'o ye numéro 4 bɛ yen numéro 4 B o numéro in away ka dɔ o de bɛ yɔrɔ in na wa numéro in dun tɛ maa wɛrɛ ka yɔrɔ ye n'o tɛ away ka dɔ Saran ye n'o ye madame Sembara ye ɔ nin ko bɛɛ bɛ sen na hali bi nin tibitabaw bɛ sen na an dɛsɛ bɛ ka bɔ kiiri bunagu kan ne ye min ye o ka fɔ min ta ye min ye o ka d'o ma bɛɛ ka lafiya n'o tɛ n dɔgɔ nin laban in a bɛ gɛlɛya dɛ nin ko yɛrɛ bannen don ka ban koyi nin ko bannen don Mali ko la an ko Mali kura k'u ka kɛ ko kura ye ɔ n'a fɔra ko Mali kura ko kuraw ka kɛ hali bi an bɛ nin dabolo kelen kan kiri bɛɛ k'i ka responsabilité ta min ye dɔrɔn o ka fɔ a banna ka se jota la dɔrɔn a banna nin ko in mɛnna dɛ vraiment ko in mɛnna dɛ a bɛ tibitaba la kiiri bunagu kan maa yɛrɛ tɛ a bɛɛ bɛ min yɛrɛ fɔ nin ko la kati bɛɛ mun filɛ nin ye Sarangosi Saran bolo o de bɛ yɔrɔ in na mun bɛ Sanzu bolo o tɛ yen hali o tamasiyɛn dɔw yɛrɛ ko k'a bɛ ekɔliso kɔnɔ a kuma ma caya sa wa a bɛ min ekɔliso Jelibugu fasiri dɔw y'o sɛbɛn yan dɛ n dɔgɔ hali n'a kɛra kaburu don n'o kɔni y'a kun muso ta ye min ye dɔrɔn a banna o dɔrɔn de y'a ɲɛ ye Sanzu yɛrɛ ka ɲi fasirikɛba ko a ko nin ko in bɛɛ lajɛlen na sa min ye away ka dɔ waati tɛmɛnenw na kiiritigilamaw kun taara u kun y'u bali ka don yɔrɔ in yɛrɛ la sabu min ye away ka dɔ Sanzu ye a na kɛ disiba don k'olu gɛrɛla Seku Umaru Konare la o min ye Sanzu ka avocat dɔ ye ale kɔni ko k'ale tɛna i da don nin ko in na k'a fɔ k'ale b'a fɛsɛfɛsɛ ni k'a ɲɛfɔ maaw ɲɛna sabu affaire d'état tɛ nka an b'a kɛ cogo cogo bɛɛ ka affaire d'état y'i ka affaire d'état ye o tuma min ye away ka dɔ muso ye madame Sembara Saran Traoré ni kiiri bɛ tigɛ cogo min a ka tigɛ ten n'o tɛ fɛn fɛn kɛra sɛgɛsɛgɛli fɛn fɛn kɛra jaabi fɛn fɛn bɔra an y'a ye kunnafoniw kɔnɔ cogo min sɛbɛya a bɛɛ bɛ se ka min ye madame Sembara Saran Traoré a b'ale de bolo an ka dugawu kɛ ala ka nin girin ala k'a kunjɛ ko ɲuman na Kasimu Tera nin y'a ka fasiri ye min ye away ka dɔ aujourd'hui u ka bidon bɔli bonya b'a la Marima ka ɲɛma y'a fɔ cogo min na bonya a sɛbɛkɔrɔ diyara n ye kosɛbɛ e ko waati ma sisan a sera an yɛrɛ tɛna fɛɛrɛ kɛ ka an kunda mun ye 26 mars kan bi baara bɛ jigin midi 30 de anw ka baara fana bɛ jigin joona koyi